Ambade TV Sirifla la jebao Mali kono Mali koka ka foka wala nyuma don sanga ni wati akanyama dalila abisimila aka jemuka mandika na bifalema ko ladamu kene ni jemuka kerenkerani Tele Sirifla sanfe kanga karamogo muso ko bisimila anu ka baroke ladamuka anga bima welele o yanga malmatu baflaye ani munu mina baroke ni kene ka amina foli la se anga ma foloma odiye Madame Traoré, Seyda Mariam Traoré. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anga malmatu folo aleka foli koma sigine. Amina anga maflana bismillah ni keren kono Madame Boire Fadima Yatara. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Alhamdulillah. Foli bela jelen koma sigine ame sigina baroka. Ni baro ye mime ladabu ko fo ni ko ladabu ba jate du kono lado sigila che ani muso luka furu sigi ladabu abo du kono kado kare kono kado sigi nyon bela jilen ka hakaja ka se jamana erema fo ka se gien bela jilema ladabu ye fe bela jilen mago be femina awajibele no beka bela jilen ki ka marade ka ladabu kadaka ala kira ko masama fo idi adema femi kay ni fen bela jele ka teme jogo nyumayaka o hukum konna la anga bi malmatu Madame Traoré Mariam Traoré amena baroke femi ka o de cheni muso yere ka furu sigi furu ye muye amma fo ala me bago bela jele ma ko ni nyamma ka do ka wakati chuga no ga mo chuga ma Osas Jawara ne yini ko furu ye muye ama fo furu ye cheni muso ka sigi de sharia konnana na furu ye jenyoya de cheni muso ani nyogonje inshallah alhamdulillah rabbil alamin amesen kana Madame Boire Fadima Yatara ibora ka me seda ka kuma la ka fo furu ye cheni muso ka sigi de sharia kono yali cheni muso ka sigi sharia kono hakebi ala min kanga latanga o hake en kono biamina kuma femika o de muso kanga hake min ka chei yali muso kanga min ka chei jago ade do aka kewa walma na ma ke fene bashiti ala aywa Ustaz Jawara ambi fo kanyin ngalla ya fo tuga mina hake min be cheni muso che wajibi do musoga wajibi do chefanaga kerengena ambe muso kanga minke a chei ambode gambi haken ye wajibi de wa kanga ke na ma ke fana abseka nyanga tasurala wa kelifana wode here baga sabla na ya ke abe here soro kadala kira ka hadisa sanman doga ako kisin ne bana khasomoga ako muso na ya jija kaka selwati duru farida duru sedi kaka sungolo min wajibi araka o su kasoro ka chella batu siga foitala no muso masna fatura abe nyinga de aljine so mi manaja ayre ka doin Allahu akbar o ba yira ka fo na fa bari bala muso ka cheka hake o dafa o jako ya de muso ka furu kono o wajibi de alhamdulillah amsingana Madame Traoré Seyda Mariam Traoré ambora ka merci sa Madame Boire Fadima Yatara ka kuma wala ka fo muso ka hake nunu dafa o jako ya de ka furu kono hake nunu yere min jako ya ndo muso ka ke chei o hake jolide Osas Jawara hake munu wajibele no muso ka ke chei hake tani do furu konnala hake atlale no flay che ka tando muso yere ka tando kuma me muso tare kan bi hake tani wajibi muso ka nga minke afuruke furuche hake ta ore jako alendo furu yere kono furu konnala furu muso ka se ka minke chei nama ke kololobi ala nama ke kololobi ala ama furu bunya ama furu hake tam koloshi o hake nunu nawo ibise ka fla fwanyewa nala sona o hake nunu na hake bilbilwa fola yimi odi aka chella batu fembela funa kala ala sosai
cɛ labato i cɛ ma ni bila fɛn fɛ la a wajibiyalen don furumuso ɲuman kan i k'o kɛ fo n'a kɛra ala sɔsɔ n'a y'i bila fɛn na fɛn min ti bɛn ala ma i n'a fɔ ni cɛ ko cɛ dɔw bɛ yen diɲɛ de ka di olu ye i jɛlen de ka di n ye ka produit san k'a d'i ma produit mun muso i kan'o kɛ sabula o ye ala sɔsɔli de ye ni cɛ bɛɛ ye ala ka danfɛnw de ye walima mɛsi de ka di n ye mɛsi don i kunna o n'a ɲɔgɔnnaw fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛna ala sɔsɔ hukumu kɔnɔna la muso man ka jɛ ni cɛ ka o de ye mɛ n'a bɔra o la a man'i bila fɛn o fɛn la o bɛɛ lajɛlen ka wajibi ye Ustazi Jawara sani n ka hakɛ fila in walawala kosɛbɛ a ka di n ye fɔlɔ an ka dɔn sariya la ala ye jɔyɔrɔ jumɛn di cɛw ma an yɛrɛ musow kan sabula Alahu Taala b'a fɔ an ye a ka kuranɛ na masa min ka bon n'a se kɔrɔtara a ko rijalu qawwamuna ala nisa'i bima fadala Allahu ba'dakum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim ala ko masa min ka bon n'a se kɔrɔtara a ko rijalu qawwamuna ala nisa'i ko ne ala ye cɛw de kɛ musow ka maratigi ale ala ye anw mara di cɛw de ma i n'a fɔ a ye dɔ fusamantiya yɛlɛ dɔ ta sanfɛ cogoya min na ani cɛw bɛ fɛn min bɔ u ka nafolo la sabula n'a fɔra ko furu cɛ de jɔlen don ni furu ye kabini ni furu daminɛ furu nafolo nana ye cɛ de bɛ nana ye ka taa se kɔɲɔ musakaw ma a musaka bɛ cɛ de kan furu mana na don kɔɲɔso a musaka bɛ cɛ de kan furu sigi kɔnɔna la du balo denbaya tali denw mana na bɔ a la cɛ de jɔlen bɛ ni nin bɛɛ lajɛlen ale min ye musaka kɛbaga ye sabula n y'a f'i ye kuma daminɛ na ko furu ye jɛɲɔgɔnya de ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya fɛn o fɛn fo ɲɛmɔgɔ de ka kɛ aw la ala sɔnna ka ɲɛmɔgɔya de ta k'a di cɛ ma ala ko i n'a fɔ ale ye dɔ fusamantiya yɛlɛ dɔ ta sanfɛ cogo min a t'i n'a fɔ an bɛ karisa ka wusa karisa ye bamanankan min sariya mago t'o la nin yɔrɔ sabula ala b'a fɔ an ye ko ale la ala fusamanti ni ala yɔrɔ o de min bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ min kan nin yɔrɔ fusamantiya ye cɛ bɛ nafakatili min kɛ ale de jɔlen don ni e ye ni denw ye o la ala ye ɲɛmɔgɔya di ale ma k'i ka jɛ ni o ɲɛmɔgɔya ye ne ba ne balimamuso i ka sɔn k'i furukɛ labato ka da a ka danyɔrɔ la n'a ko fɛn o fɛn man d'a ye i ka dan ye n'a ko i kana fɛn o fɛn kɛ o to yen i b'a dɔn min kɛli ka d'a ye i cɛsiri o la i seko damayira la o ye wajibi ye muso ka furuso kɔnɔna la hakɛ filanan ye min ye o de ye k'i janto i cɛ dumunikɛ kuma a n'a sunɔgɔ kuma la o ye muso ka wajibi cɛ dumunikɛ kuma a n'a sunɔgɔ kuma wagati tɛ lawali kɛ n'an an bɛ don walawalali kɔnɔ walawalali ka jan n'a fɔ ni furukɛ nana ka bɔ baarayɔrɔ la a kan ka dumuni kɛ temps min kɔnɔ i ko i hakili to o la e kana sɔn n'a sɔrɔ a ka dumuni bɛ bɔ midi de walima 1 heure de e kana sɔn seli fana lansara o ka kɛ e ka dumuni kɛ kuma ye k'i sigi baro ni lamɛnw na téléphone bila baro na radio bila baro na e mana taa nan sanga n'o sigi tant que ni baro ni ma ba i ka daga tɛ sigi furukɛ bɛ na k'a sɔrɔ dumuni ma mɔ muso e kan k'i hakili to o la o kɔfɛ i kan k'i hakili to fɛnɛ i cɛ sunɔgɔ kuma la sabula adamaden sunɔgɔ kuma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mankan kɛ a kɔrɔ kuma walima ka kuma caman kɛ a kɔrɔ kuma a bɛ kɛ sababu ye k'i nege bɔ a tigilamɔgɔ la n'i kɛra mankan misɛnnin kɛbaga ye furukɛ kɔrɔ sunɔgɔ kuma la i b'i yɛrɛ nege bɔ a la k'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ e yɛrɛ ka faamu na. Nin ye hakɛ fila ye. O ye hakɛ fila ye. Muso kan ka min kɛ cɛ ye diyagoya don a kan. Diyagoya don a kan a k'i hakili to min na a ka min kɛ cɛ ye a ka wajibi don. N y'a faamu. Madame Boale Fadima Yatara an bɛ segin ka na e fɛ yen an y'a mɛn sisan Seyida ka kuma la k'a fɔ hakɛ ye tan ye muso kan ka min kɛ a cɛ ye furuso kɔnɔ diyagoya don a ye fila fɔlɔ fɔ an ye yali hakɛ i bɛ se ka saba fɔ an ye a la wa muso kan ka min kɛ a cɛ ye ka fara ale ka fila in kan. N'Ala sɔnna Ala k'an bɛ sababa ma. N'Ala sɔnna a ma hakɛ sabanan n'o wajibiyalen don muso kan a kan k'o k'a cɛ ye o de ye ko i k'i cɛ danbe a n'a bolofɛnw i k'olu latanga. A danbe sabula arabuw b'a fɔ muso dɔ ma ko almumaridatu ne balimamuso i kana k'o ye. O kɔrɔ almumaridatu o de ye muso ye muso min ni tuba bɛɛ a b'a cɛ bila lebu kow la.
o kɔrɔ ni cɛ yɛrɛ bɔra ka taa garizigɛ ɲini na waati o waati n'a bɛ don so a ja tigɛlen de bɛ don parce que sabula muso min b'a kun a t'a dɔn o kelen don ka lebuko min bila a ɲɛ n'a ma taa juru ta o juru kan n'aw kɔni jɔ da la karisa bɔ i kana n ka wari sara walima t'a don ko dɔw la min bɛ bonya ta ka bɔ a cɛ kan o de ye almumaridatu ye o tuma muso si man ka sɔn k'o kɛ n'o kɛra i y'i cɛ ka hakɛ dɔ pɛridi o kɔfɛ k'i k'i janto a bololaminɛ ninnu fana na bololaminɛw ka ca a ka balo b'a la sabula muso ni cɛ o de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ furu la ka ɲɔgɔn kow tɛmɛ ɲɔgɔn kan ni cɛ nana ni balo ye e k'i jija e ka kɛ mɔgɔ de ye min b'i janto balo in na i b'a dɔn aw mɔgɔ hakɛ min bɛ du kɔnɔ o balo hakɛ ta i k'a kɛ daga la mais ni tuma bɛ ne kɛra e bɛ daga de fa dugu mana jɛ ka taa bɔ ɲama na a n'o kɛra i y'i cɛ ka hakɛ dɔ pɛridi dɛ o n'a ɲɔgɔnna hali a ka tele bɛ yen arajo bɛ yen a ka ventilew bɛ yen kan'a to denmisɛnninw ka kulonkɛ kɛ ninnu na fo ka taa tiɲɛ o bɛɛ y'a ka hakɛ dɔ y'i kan o ye sabanan ye naaninan o de i kana bɔ abadan ni cɛ ka jɛn tɛ ni hakɛ ye wajibiyalen ye muso kan dɛ kana bɔ muso si kana sen ta ka bɔ a ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ ni cɛ ka jɛn tɛ Allahu akbar n'i bɛ bɔ waati o waati a jɛn ɲini ni hali n'a kɛra fɛn cunnen de ye fɛn min n'a tɛ se ka bila k'a nali ma kɔnɔ an bɛ telefɔni ko waati de la telefɔni ta i k'i cɛ wele a karisa nin ko in cunna ne kan dɛ ne bɛ fɛ ka taa yala i bɛ jɛn ka taa wa ni cɛ ko k'i ka taa i bɛ taa mais n'a ma jɛn ni i ka taali ye to so mais ni kɔɲɔ n'a ɲɔgɔnnaw don i jija ne ba kan'a to bi ye kɔɲɔ ye e ka t'i maquiller k'i ka fini don ka sɔrɔ ka n'i sigi k'a fɔ i cɛ ma ko nin ye n taatɔ ye kɔɲɔyɔrɔ la o cɛ man ɲi dɛ i b'i sara a la ka bila kabili kɔɲɔ surunyara walima denkuli don walima kungo min don kabili o ma se fɔlɔ tile damadɔ i sara a la ne furukɛ ne b'a fɛ ka taa nin kungo in na n bɛ fɛ ka jɛn ɲini fɛ ɔ n'a jɛnna n'a ye i bɛ taa n'a ma jɛn n'a ye fana i bɛ to so nin ye hakɛ sabanan a n'a naaninan ye a duurunan o bɛ min f'an ye o de ye k'i jija furumuso cɛ ka hakɛ dɔ ye e kan n'a bɛ bɔ i ka taa bilasira wa n'a bɛ don so fana i k'a kunbɛn n'a bɛ bɔ ka taa baarayɔrɔ la walima a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ la n'a kɔni bɛ bɔ da fɛ i labɛn i ka taa bilasira da la i ka dugawu k'a ye n'a bɛ na fana i k'a kunbɛn ni hakɛ in ye hakɛ ba de ye min bɛ furu sinsin a bɛ bɛn don furu la wa a bɛ garizigɛ a b'a to cɛ garizigɛ bɛ fɔni a bɛ bɛn don furu la ni cɛ bɛ bɔ dɔrɔn i labɛn n'i y'a ka labɛnw bɛɛ kɛ a sɛnsɛn fo da la ni bolifɛn b'a bolo n'i bɛ se ka min minɛ walima ni sɛgi b'a bolo o minɛ i ka se da la i k'i sonsori i k'a fɔ ne furukɛ n bɛ dugawu k'i ye ala ka taa ni ɲuman ye ala ka se ni ɲuman ye wa a b'o cogo kelen na fana n'a bɛ don so kɔnɔ i k'a kunbɛn ni nisɔndiya fana ye fɛn b'a bolo o fɛn t'a bolo o a kunbɛn ni nisɔndiya ani farifoni ye o bɛ sɛgɛn ta ka bɔ cɛ kan o b'a dɔn cɛ b'a dɔn n taara ka dɔ to so kɔnɔ nin de ye hakɛ duurunan ye ala k'an bɛ sababa alhamdulillahi rabbil alamin baden tv siri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen tele siri fila sanfɛ ka sedatiw wele an n'u ka baro kɛ ladabu kan sabu n'i ko ladabu muso jɔyɔrɔba de bi o la du kɔnɔ sigida la dugu kɔnɔ ni maa min ko ladabu k'i bɛ musow sen bɔ a la i b'a ye ka bɔ k'i kumana nka i ma fɛn fɔ kɔnɔ ka pan a tigi bolo ani musow yɛrɛ de sigilen bɛ k'a baro an bɛ min ka bi o de ye furumuso o ɲuman a kan ka min kɛ a furucɛ ye furu kɔnɔ hakɛ tan fɔra sisan an ye fila lamɛn e yɛrɛ fɛ ka saba lamɛn malimatu fɛ an bɛ segin ka na hakɛ tan in na wɔɔrɔnan ani wolonfilanan o ye jumɛn de ye furumuso ɲuman kan ka min kɛ furucɛ ye alhamdulilayi Ustaz Jawara wɔɔrɔnan ye min ye o de ye ni cɛ dɛsɛra muso k'i k'a dɛmɛ ka dɛsɛ n'a dɛsɛra ala k'an kisi a ma amina rabi n y'a fɔ cogo min furu ye jɛ de ye ɔ jɛɲɔgɔnya la n'aw bɛ ɲɔgɔn kan wa sigi de don fo ka t'i sa fo ka taa n sa se bɛ yen dɛsɛ bɛ yen ni don min gɛlɛyara cɛ ma
a bɛ wajibiya muso kan i k'a dɛmɛ n'a se b'i ye wa i kana kunnada k'a kunnada don n'a nataw la k'a fɔ ko n'i y'a ye i bɛ nin kɛ bi ni Ala ni ne de sababuya ne de ye n ka wari d'i ma ne de ye n ka i filɛ du min kɔnɔ ne de ta don walima e tun bɛ dɛsɛ i ka balo la yan nɔ ne de tun bɛ du balo balimamuso n'i y'o kɛ k'i ka da la k'a fɔ i ka ɲuman bɛɛ lajɛlen binna sabula kira b'a fɔ an ye kisi ni nɛɛma b'a ye ko n'i ye dugukolo fa sanu ni jama na k'a ta k'a di muso ma muso in k'a d'a furukɛ ma mais diɲɛ yɛlɛma don na don dɔ la muso in ka n'i sigi k'a fɔ ko i filɛ hɛrɛ min na bi Ala ni ne sababuya ko muso in ye baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ k'Ala ko k'a y'a bɛɛ bi o don amina yarabi o la wɔɔrɔnan a bɛ wajibiya muso kan ni furukɛ dɛsɛra i k'a dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ nin wagati min na an bɛ gɛlɛya kuma de la n'a sɔrɔla a tun bɛ 400 de d'e ma nasɔngɔ ye o ma sɔrɔ ni 300 sɔrɔla don min na i débrouiller o bɛ min bɔ i ka kɛ ten ni wari b'i yɛrɛ kun a dafa i k'a k'a la n'a t'i bolo min dir'i ma a bɛ hakɛ min bɔ dɛ o de tobi i k'o sigi denbaya kɔrɔ o fana ye dɛmɛ sira dɔ ye o fana ye dɛmɛ sira dɔ ye n'i ma fɛn fara a ka bɔlen kan a bɛ hakɛ min di n'o bɛ bɔlen kɔrɔ duguma k'i jija ka ko in koron ka bɛn o ma ka koron ka bɛn n'o ye o ye dɛmɛ sira dɔ ye o bɛɛ ye dɛmɛ ye sutura kɔnɔna la ka sɔrɔ i m'a lebu i m'a kunnada k'a fɔ i dɛsɛra hali nasɔngɔ i tun b'o min bɔ i dɛsɛra o bɛɛ la o tɛ muso ɲuman ka baara ye o ye hakɛ 6nan ye muso kan ka min kɛ a cɛ ye a 7nan ye jumɛn ye o de i k'i cɛ i kana doni da i cɛ kunna a tɛ se min kɔrɔ ka doni da kunna a tɛ se min kɔrɔ kuma bɛɛ e ɲɛ bɛ sanfɛla de la e t'i dugumamɔgɔ lajɛ yɔrɔ an musow taalan ye pariw ye gɛrɛnasigiw ye an bɛna taa an ka pari sigiyɔrɔ la an ka tɔn sigiyɔrɔ la se bɛ min cɛ ye o b'a fɔ ne cɛ kɔni 3 places o de sanga di ne ma an ka li kɔni makilan fofi o kura an ka na n'o de di ne ma bazin irishi o de complète tigɛra ne ni denw na olu bɛ baro min kɛ e dun se tɛ e cɛ ye e b'i sigi k'olu lamɛn n'i nana so kɔnɔ e bɛ sɔrɔ ka n'i cɛ kunnada n'o ye an kɔni an tɔgɔ b'a la k'an dɔw bɛ furu la n'i sera karisaw fɛ yen fɛn bɛɛ n ko irishi de sara olu denw ye seli in na ɲinan seli i pɛrɛnna irishi de bɛ sa ni denw ye e dun b'a dɔn hali vaccin tafe 3 se tɛ e cɛ ye hali denbaya balo o bɛ kɔlɔbɛ la o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na sutura kɔnɔna la a ka balo sutura kɔnɔ ne nana fɔ ko ka gɛzinɛri de san e n'i denw i y'a bila fɛn na a tɛ se min na i y'a bila kokɛbalikɛ la o la muso kan k'i hakili to o la kana doni da i cɛ kun fiyewu a tɛ se min kɔrɔ fɛn o fɛn se ta ye kan'o wajibiya kan o ye muso ka cɛ ka hakɛ dɔ ye wajibi la muso kan a kan ka min kɛ a tɛ se doni min kɔrɔ min se t'a ye kan'o dépense d'a kan o kɔrɔ y'o de ye sisan. n y'a faamu madame Tarawele Seyda Mariam Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sangarebugu ma mɔgɔkɔrɔba lakalanna don Jamiyatu Ansaridini wajulikɛla musow dɔ don an ye nin faamu sisan an bɛna madame Buware Fadima Yatara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sɛbɛnnikɔrɔ ma min bɛ mɔgɔ lakalan kɛ madrasasow la sisan an bɛna kuma min na halisa hakɛ in an bɛ o de nɔfɛ hakɛ ye fɛnba ye dɛ maa kan k'a lakɔlɔsi maa kan k'a latanga jango furuɲɔgɔnma fila ka hakɛ sisan an bɛ de ko cɛ ka hakɛ a furumuso kan an ye 7 lamɛn a la sisan yali hakɛ in 8nan ani a 9nan i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye o la inshallah o tuma ala k'an bɛ sababa ma hakɛ 8nan o de ye cɛ muso i ka cɛ somɔgɔw kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ somɔgɔw o kɔrɔ ye i b'i somɔgɔw minɛ cogoya min na i ka cɛ somɔgɔw fana minɛ ten kuma dɔnnaw b'a fɔ ko kɛma tudin tudan o kɔrɔ ye ko juru bɛ don cogoya min na juru bɛ sara ten ne taara cɛla la ka taa i buramuso ka t'o de k'i sinamuso ye i b'a kɔrɔmatigɛ i bɛ dɔnkiliw da la ka taa dudenw bɛɛ tɔɔrɔ i buramuso o de bɛ sisan dɛ an b'o tile de la bi buramuso jumɛn ta buramuso o ye i cɛ yɛrɛ woloba Allahu akbar e kan k'o de minɛ k'o kɛ komi i woloba i ma fɛn o fɛn kɛ i ba la e man k'o kɛ i cɛ ba la sabula aw bɛɛ de kɛra kelen furu de bɛ mɔgɔw kɛ kelen mais ni o de kɛra e ka mɔgɔ ninita ye
ka kɛ ka mɔgɔ dakɔrɔbɔta ye ka kɛ e de b'o kɔrɔmatigɛ o de la n nana ni zana in ye ne y'o juru don o bɛ sara dɛ sabula e yɛrɛ bɛ furuso kɔnɔ i kan ka denw sɔrɔ ne ye denw fana nana muso ta i ye min k'i buramuso la olu fana bɛ n'o sara i la o tuma i k'i jija i cɛ ka mɔgɔw i k'a bɛɛ kɛ i b'a fɔ i b'i ka mɔgɔw minɛ cogo min wa a bɛ ten cɛ dɔgɔninw cɛ balimaw a teriw a balimaw a musoman fara cɛ man kan i b'a bɛɛ minɛ komi i yɛrɛ sinjiw bɛ cogoya min na n'o kɛra aw ka sigi bɛ ja aw bɛɛ bɛ lafiya o ye hakɛ 8nan de ɔ hakɛ 9nan o de ye i kɛ i cɛ i k'a jɛɲɔgɔnya ka ɲɛ kuma in ka dun kosɛbɛ o kɔrɔ ye adamadenw n'aw bɛ sigi la pour que aw ka lafiya fo bɛɛ k'i ka hakɛ de tanga bɛɛ k'i ka kɛta de kɛ bonya ni karama na o kɔrɔ ye ni e kɛra muso ɲuman ye i cɛ ma aw bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ de la sira bɛɛ lajɛlen kan i ka kɛ muso ye min b'i cɛ labato i n'a fɔ a fɔra cogoya min na fɛn bɛɛ lajɛlen na e kana baa bolo fɛn bɛɛ lajɛlen na muso ye dugumamɔgɔ de ye ala yɛrɛ de y'o kɛ furu cogoya la sabula kuma dɔnnaw b'a fɔ u ka zana na ko malikɛ 2 tɛ bɛn dangan kelen na dɛ malikɛ 2 olu tɛ bɛn dangan kelen na dɛ o kɔrɔ ye olu bɛɛ ye fɛn ye minnu ka bon u yɛrɛ bolo ɔ muso ni cɛ e de muso de bɛ kɛ majigi fɛn ye e de bɛ kɛ koto e de bɛ a bɛɛ to i cɛ ta la o kɔrɔ ye k'i jija i k'a jɛɲɔgɔnya ka ɲɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye hakɛ 9nan ye n y'a faamu baden TV siri fila lajɛbɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na ni aw ka jɛmukan man di ye n'a fɔ a ma ko ladamu kɛnɛ ka jogoɲumanya kumaw fɔ ka mɔgɔw bila u ka jogoɲumanya waleya sabu adamadenya kɔkolo o ye jogoɲumanya ye ni maa min langoloyara ka bɔ jogoɲumanya la i langola ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na an n'an ka malimatuba 2 de bɛ ɲɔgɔn bolo bi n'o ye madame Tarawele Seyda Mariam Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sangarebugu ma Jamiyatu Ansardine wajulikɛla muso baw dɔ don an n'a bɛ ka kuma fɛn min ka bi o de ye furumuso kan ka min kɛ a cɛ ye jagoya la hakɛ don sisan an bɔra k'a mɛn hakɛ 9 fɔra an ɲɛna hakɛ 10nan ye jumɛn de ye alhamdulilayi hakɛ 10nan ye min ye o de muso i ka dugawu kɛ i cɛ ye a wajibiyalen don muso kan i ka dugawu kɛ i cɛ ye kuma bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i seli o seli dugawu kɛ i cɛ ye a ɲini ala fɛ ala sababu ɲuman kɛ n cɛ ye hɛrɛ kɛ n cɛ ye nafolo no an ta fanga don n cɛ la i ka du dayirimɛ i ka nɔgɔya ye to ka ala wele i cɛ ye sanga ni waati bɛɛ o ye cɛ ka hakɛ de ye muso k'a k'a ye sanga ni waati bɛɛ ala wele a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dafara nanfila ka ni seli la ala wele i cɛ ye i cɛ bɛ bɔ a bilasira ni dugawu ye o bɛɛ ala wele dugawu kɛliya ye a dontɔ a kun bɛ ni nisɔndiya ye o bɛɛ i bɛ dugawu kɛ i cɛ ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i bɛna seli kɔnɔna i ka seliw kɔnɔna la dugawu kɛ i cɛ ye e kana kɛ dangalikɛbaga ye an balimamuso caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ an ma nin faamu ko ni fitinin an b'a fɔ fo n'a sɔrɔ ne de ma muɲu ka sabali fo n'a sɔrɔ ne de ma nin kɛ i ye fo ala ka nin kɛ i la n'i y'i cɛ danga k'an kisi i bɛ k'i yɛrɛ de danga sabula e de cɛ don i denw fa don a mana kɛ fɛn o fɛn a tɛ taa ka e to a n'a fɔ ko karisa cɛ a n'a fɔ ko karisa denw fa hali n'e t'a kunna furu la a n'a fɔ ko i cɛ kɔrɔ kɔni e tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la fiyewu donc muso i kana kɛ dangalikɛla ye ka n'i cɛ danga fiyewu furu kɔnɔna la a mana ko k'i la cogo o cogo kana danga i ka dugawu de k'a ye o de y'i kan wajibi ye n'ala sɔnna o sabu alhamdulilahi rabbil alamin an baden TV siri fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka da waati yɛrɛ n'a cogo kan ko baara ninnu ye sangala baaraw ye ni ala ye si di baro in tɔ bɛ kɔfɛ malimatu kuma kuncɛ kuma la ani foli kana ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ala k'an bɛ sababa ma an bɛ kuma kuncɛ ni min ye o de an b'a ɲini an balimamuso bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka hakɛ in ta ka baara kɛ n'a ye n'o kɛra an b'a nafa sɔrɔ diɲɛ na yan wa lahara fana an b'a nafa sɔrɔ wa n'an bɛ fɛ ka hakɛ in kɛ fana a tɛ taa cɛsiri kɔ dɛ f'an k'an cɛsiri k'an fari fɔni ka timinandiya ta ani sabali n'o kɛra an bɛna hakɛ an bɛna se k'a dafa sabula bɛɛ b'a dɔn min bɛ furu kɔnɔ bi o kɔfɛ i y'a fɔ cogoya na an bɛ kuma kuncɛ ni
bɛɛ weleli ye kana ladabu kɛnɛ kan sabula kɛnɛ in ye kɛnɛ min dabɔra bɛɛ lajɛlen kama wa n'Ala sɔnna ma bɛɛ bɛ ni niyɔrɔta sɔrɔ a la an bɛ foli laban karamɔgɔ la n'o ye Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya sanumaw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugawu k'u ye sijani kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o da n'u ma kira n'a bɔnnaw kama sallallahu Muhammad salim alhamdulillahi rabbil alamin Seyda Madame Traoré Mariam Traoré folikan ani kuma kuncɛ kuma ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa n'Ala sɔnna an b'a fɔ alhamdulilayi Seyda bɔra ka fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ min fɔ an balimamuso ye o de ye hali bi an ka hakili to an ka hakɛ ninnu na pour que an ka diɲɛ bɛ ɲɛ an bolo cogoya min na an bɛ lahara sɔrɔ hɛrɛ la cogoya min na sabula n'i ye hakɛ ninnu tanga i ka sigi bi ja i ni cɛ bi bɛn a ka furuso kɔnɔna na wa Ala b'aw sɔn den barikamaw na wa lahara don fɛnɛ min ɲɛ o ye alijinɛ de ye Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen sabula kira b'a fɔ an ye fɛnɛ a ye hadisa min fɔ kuma daminɛ la o contraire la ko ni muso min y'a ka seli 5 kɛ k'a dafa k'a ka sunkalo sun k'a dafa a kɛcogo ɲuman na mais a ma sɔn ka da a cɛ ka danyɔrɔ la muso in sɔnna ka sa k'a sɔrɔ a cɛ dibinen don a kɔrɔ ko lahara don ko Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma de k'a ye muso masina kiru n'a bɛnna ni jahanɛmɛso min a ka don ne balimamuso kelen k'i ka bato bɛɛ lajɛlen kɛ i ka bato binyɔrɔ bɛna kɛ mun ye i furukɛ kan sɔsɔ i ka bato bi sinsin ni fɛn min a kan ka an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka an hakili to o la kɔfɛ an bɛ foli ni dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka Seydi ma a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ ma a Seydi Sharif Usman Madani Hayidara ka ɲini Ala fɛ sijani kɛnɛ ani labanko ɲuman ya Rabbi Ala k'o di an ma a bɛ fɛ diɲɛ ka kɛ cogo min a bɛ fɛ Mali ka kɛ cogo min ya Rabbi Ala k'an kɛ ten to ka filalikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barikada u ka filaliko ɲuman na ka ɲini Ala fɛ sigida nata caman bɛ Ala bolo ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya n'a ye hakɛto b'a ka sɔli ala rasul asalim alhamdulillahi rabbil alamin an baden TV fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka lajɛliko ɲuman na an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ fɔ a ma ko ladabu kɛnɛ ka dɔnnibaa musow k'olu bisimila an n'u ka kuma sabu ni maa min ko ladabu i ko musoya ladabu se ka taa musow kɔ ni musow yɛrɛ welela ka sigi u ka kuma u yɛrɛ kungo la o ye alhamdulilayi an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn an ka bi maa welelen de tun ye Seyda Madame Traoré Seyda Mariam Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sangarebugu ma mɔgɔlakalanna don Jamiyatu Ansardini wajulikɛla musobaw dɔ don maa filanan o de tun ye Madame Boire Fadima Yatara min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sebenikɔrɔ ma mɔgɔlakalanna don Jamiyatu Ansardini wajulikɛla musobaw dɔ don an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn u ka nin taama in na k'a ɲini Ala fɛ u ye dɔnni min d'an ma u y'a bɔ dɔnni min na Ala ka dɔnni jidi farikolo min y'a di Ala kana farikolo in jeni k'aw fɔ k'aw wale ɲuman dɔn lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen k'an bɛɛ sigida wɛrɛ la shukran lakum Ala ka tanga kɔnɔ